Ne tɔgɔ ye Bedimbayi, n ye ancien ye Mopti. Bon, premier ministre nali fɔlɔ min kɛ, an b'a fɔ alhamdulillah. Parce que depuis a ka nomination fɔ bi, an y'a ye caman bɔra kɛlɛ la. Gɛlɛya fɛn o fɛn tun Mopti, dɔɔnin bɔra la. A ma ban mais dɔ kɛra la. Surtout a nana ni bolo mun ye, u nana ni bolo mun ye ka na di Mopti région ni Segu fan dɔ ma. O kɛra hɛrɛba ye Moptikaw ma. Ne tɔgɔ ye Sidibakɛ Jɛnta. Bon a ka nali kɛra hɛrɛ ye an ma. An tɛ se ka juguma foyi fɔ a ka nali la. Parce que a ka nali fɔlɔ yɛrɛ la, a taalen an ma juguma mɛn. A ye kumakan minnu fɔ yan, a kɛra. Ne tɔgɔ ye Safiyatu Sise. A ka nali diyara an ye, a ye kumakan mun fɔ fana, o diyara an tulo yɛrɛ ye. Ala k'a sara, Ala k'a mɛn a ka baara la. O de ne ka duwawu kɔni k'a fɔ a ɲɛna. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. A mana taa yɔrɔ yɔrɔ, Moti ka sɛgɛnna, yɔrɔ caman sɛgɛnna. An b'a ɲini Ala fɛ, a bɛ dɛmɛ mun bɛɛ la. Halisa Ala ka dɔ fara a ka dɛmɛ kan. Ala ka baara yiriwa. Ala k'a mɛn a ka fanga la. Ne tɔgɔ ye Ibrahima Teli. Bon, an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin. Depuis Bubu Cité sigilen sisan cɛ, vraiment a nana Mopti, a ye tile 4 kɛ yan fɔlɔ. D'ailleurs tile 5 yɛrɛ. Donc vraiment an y'a nɔ ye. A taalen kɔ, an ye hɛrɛ ni an ye hakilisigi de ye. Vraiment an ma deli ka nin ye faama si la fɔlɔ minnu tɛmɛna an m'a ye. Vraiment hakilina min don depuis fɔlɔ an ye nin de laɲini. Ne yɛrɛ delila ka kuma hali u delila ka n'a ɲininka n delila ka kuma. N ko parce que an ka faamaw k'a daminɛ premier ministre la ka na se an ka président yɛrɛ ma. U ka na Moti parce que ko kɛlɛ bɛɛ bi yan de. U ka se ka na exceller yan. Ko kun n'a ɲɛɲɛ u bɛ se ka dɔn tiɲɛ ye min ye. Donc n'i to Bamakɔ vraiment a ka kɛlɛ u bɛna min f'i ye i b'a sɔrɔ o tɛ quoi. Donc ale yɛrɛ nana fɔlɔ a y'a ye min b'i ye. Donc a y'o baara kɛ alhamdulillah an bɛ se ka bɔ Moti bɛɛ bi alhamdulillah a bɛ hakilisigi de b'an fɛ yen bi. Fɔlɔ an ja wulilen don cogo min depuis a nana ka taa hakilisigi nana. E y'a ye Moti sugu bɛ don sisan hali kunu Moti alamisa jamaba de tun bɛ yan sugu bɛ don sisan. Donc a tilala ka segin ka na tuguni vraiment an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn walayi faama k'a fɔ n bɛ faama dɛmɛ o tɛ dɛ walayi an y'a ye min tun b'an na min degun min tun b'an na an de b'a dɔn mais bi a ye nin baara kɛ an tilala ka hɛrɛ ye Moti yan an y'a ye vraiment alhamdulillah Bubu Cisse fo Ala k'a dɛmɛ baara in na vraiment an kɔni Moti bɛɛ foli dɔrɔn de b'an ye Ala ka si d'a ma Ala ka baara ɲɛ a bolo hali bi Ala ka tɔ sinsin a ye n'o tɛ parce que mɔgɔ caman nana ka taa a ma hɛrɛ y'a la an y'a kuma fɔ yan parce que an ye degun de ye n'u nana ka taa dɔrɔn kɔfɛ an bɛ tila ka attaque bɛ an ka mɔgɔw bɛ faga su ni tile an tɛ se ka voyager sugu tɛ se ka jɔ bon an bɛ min ɲini Bubu Cisse fɛ hali bi a ye nin kɛ a diyara Motikaw kɔni bɛɛ hakili sigira degun kelen min b'an bolo bɛ an na bi sira minɛli 18 heures k'a fɔ kariw bɛ minɛ kɔfɛla la u tɛ don donc o de an hamina ko ye bi n'a sera k'o kɔni wuli ka fara a ye baara min kɛ kan vraiment Moti an bɛ se ka fɔ problème t'an da la. Ne tɔgɔ ye Fatumata Panana. Ne kɔni hakili ye min ye fana bɛɛ bɛ se ka nali la a ka nali diyara an ye a diyara an ye a bɛnna ma an y'an dɔn a mun ma ɲinɛ an kɔ hakili b'an ye ne kɔni bɛ min kɛ ka duwawu k'u ye yarabi Ala k'u dɛmɛ Ala k'u se ka baara kɔrɔ u b'u seko la ko an yɛrɛ b'a dɔn u b'u seko la ni Ala ka na la ni Ala de m'a ba tɛ se ka ban mɔgɔw m'u faamu ne to b'u seko la. Ne tɔgɔ ye Jafara Mamani Meiga. Bon tiɲɛ na a ka nali a ɲɛna kosɛbɛ san kɔni an bɛ duwawu de kɛ hali sisan nɔ parce que nin kɛlɛ in kɔni an b'a deli Ala fɛ de Ala ka kɛlɛ in tɛmɛ an kan hɛrɛ la parce que Mopti yan nɔ gɛlɛya min bɛ Mopti a b'i n'a fɔ a dogolen don quoi parce que mɔgɔ minnu ka kan ka u bilasira u ti version wɛrɛ f'u ye 18 heures de autogare ni Jɛnɛ Carrefour u k'a wuli ka bɔ yan zélo ni Moti commerce kan n b'i deli de fɔ la nin fana i ka sabali i k'a lase premier ministre ma gɛlɛya fɔlɔ min bɛ Moti ka kan o y'o de ye. N tɔgɔ ye Aminata Panana a nali diyara an ye a bonyana an ma hali sisan a ka dɔ fara a ka jijɛli kan a ye min kɛ nin hali sisan a ka dɔ fara a kan a ye dɔ kɛ a y'a seko bɛɛ kɛ hali sisan a ka dɔ fara a kan an fana bɛ min ɲini a fɛ an ka sira ma ɲinɛ kura dɔw kɔnɔ bɛ jigin sira la Ala ni sira tiɲɛlen fɛ an bɛ min bɛ ɲini a fɛ Ala kama n'a kira kama o y'an ka sira ko in ye a k'a dilan an ye o de an kɔni ka kuma y'a ye.
ne tɔgɔ ye Bubakari Mayiga premier ministre ni yɛrɛ an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn parce que depuis a sigira vraiment moti sigi kɔni a kɛlɛ caman bɔra a la an b'a fo la an b'a waleɲuman dɔn mais hali sisan u k'u jija bakɔfɛla in na quoi ani moto tɛ boli mun na moto tɛ se ka na parce que an ka fɛn bɛɛ sirilen bɛ moto de la an ka fɛn bɛɛ sirilen bakɔfɛla in de la depuis moto ko